Bi kibaran b'an bolo ka da tulo kan o de ye gɛrɛbuden mɔgɔ 182 olu minɛla bila polisiw fɛ. An balima aw bisimila an bɛ lactu ka kunnafoni kɛnɛ kan. Kibaran min sera ma nin ko la olu ye a yɛrɛ ka fɔ ko jumadon gɛrɛbuden mɔgɔ 182 ko ninnu kɔni bɛɛ tun bɛ mɔbiliba dɔ kɔnɔna la ni a yɛrɛla ka fɔ ko u bɔra san u tun bɛ ka u kunda masina kan. Ni mɔbili in selen bila yen polisiw olu ka sɛgɛsɛgɛli hukumu kɔnɔna la olu kɔni taara sɔrɔ k'a fɔ ko gɛrɛbuden kɔni caman bɛ nin kɔnɔ yan nɔ ni u yɛrɛ kɔni si bɛ a ta san 8 na ka taa bila san 18 na. Polisiw kɔni kɛlen ka nin denmisɛnnin ninnu minɛ u kɔni sɔrɔla ka dɛmɛ ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ministère de la promotion de la femme de l'enfant et de la famille o ka cakɛdaw fɛ olu kɔni fɛnɛ wulila ka u jɔyɔrɔ fa nin ko la o hukumu kɔnɔna la sibirido mɛkalo tile 10 denmisɛnnin 109 olu kɔni taara ministère ka bolo kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka cakɛda min bɛ Segu ni o ye direction régionale ye walasa dɛmɛ kɔni bɛ se ka taa don nin denmisɛnnin fitinin ninnu ma sabula a yirala k'a fɔ ko olu kɔni si ma san 18 sɔrɔ fɔlɔ. A tɔ ni o ye gɛrɛbuden mɔgɔ 73 ye u kɔni tilala ka fɛɛrɛ kɛ ka olu lasegin san kɔnɔna la. Wa nin ko in yɛrɛ hukumu kɔnɔna la ko denmisɛnnin caman de tun bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ t'a dɔn ko u bɛ tagalen mun na. Nka ala kumabaninw olu kɔni ye a yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛ se ka kɛ ko u bɛ ka taa maloforo dɔw de kɔnɔna la masina sɛnɛ la yen nɔ. Nka an bɛ wagati min na i ko sisan ni mɔgɔ ninnu bɛ finitigilakaw ka bolo kan sɛgɛsɛgɛli hukumu kɔnɔna la kibaruya wɛrɛ mana bɔ kɔfɛ an b'o da u tulo kan. An balimaw an ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ.